ninnu kɛla kumaɲɔgɔnyaw senfɛ Goodluck Jonathan kuma cɛ kuma la a ye a ka nisɔndiya ka o yira a jira k'a fɔ ale siwala sabula ba i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya minɛ nka gɛlɛya damadama bɛ yen fura ka ɲini olu la. Goodluck Jonathan ye foli di cɛmancɛ fanga a baaraba ka sanga ni u bɛ cɛsiri wale mun na waati kofɔlen na jamana ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a ka gɛlɛn sabula mun ye gɛlɛma ye o de ka ca ni nɔgɔma ye n'o dun bɛ baara a baara ani cɛsiri de ka kan sanga ni waati. Goodluck Jonathan a y'a ɲini cɛmancɛ fanga maaw fɛ u ka u jilaja min ye kalo 18 min ni a dir'u ma san 1 kalo 6 u ka u jilaja k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen boloda o waati kofɔlen u kɔnɔna la. Goodluck Jonathan u ka dɔ ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Goodluck Jonathan y'a fɔ cogoya min na ale hakili bɛ maaw la maa minnu n'u minɛna kɔsa in na ka sanga ni u kun kɛlen bɛ ka janfa ta ka camancɛ fanga maaw sɛgɛrɛ. Goodluck Jonathan y'a jira hali n'u ma ɲɛ minɛli kɔ minɛli a ka kɛ sariya kɔnɔna la a ka kɛ bunahadamadenya hakɛw olu batoli hukumu kɔnɔna la. An ka jamana kunkanko kibaruyaw bi min ye an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛdenw ye ni o bɛ wele armée de l'air kununko olu baarakɛ minnu a latika filɛ ka ta ka di u ma. Minisiri min y'ale ka lakanako ale tun bɛ kɛnɛ kan Asimi Goïta ni o ye cɛmancɛ fanga o ɲɛmaa da minisiri kofɔlen ma pankulu kɛlɛkɛ pankulu don Russie ka pankulu dilannen de don a bɛ wele Mi-25 kɛlɛkɛ pankulu mun don su ni tile tɛ ale ka ko la hali sufɛ ni a wulila a ba o tɛmɛnen kɔfɛ mun kɔni mugujugu gɛrɛgɛrɛ roquette minisiri min y'ale ka k'a jira k'a fɔ Mali mako bɛ nin de la bi nin bɛna kɛ kunnafoni goma hali n'u bɛ sunɔgɔ la dɔ kɔni na bɔ sunɔgɔ la. Colonel Sadio Kamara olu ni ale fana ye a ka nisɔndiya yira ka sanga ni nin pankulu kofɔlen in sɔrɔli ye. Minisiri min n'ale ka janvier kalo tile 11 ba 21 tɛmɛnen nɛgɛ kaɲɛ 10 ani nɛgɛ kaɲɛ 11 ni ɲɔgɔn cɛ mɔn 5 kɛrɛnkɛrɛnnenya la samba an ka bolo dɔ ni a bɛ wele convoi walejugu tigilamaw u ye u ka walejugu ta k'aw sɛgɛrɛ nka hala walejugu tigilamaw kelen bɔnɛna a nin na tɔw olu ye fiɲɛ bɔ u senkɔrɔ mugu nka muso kofɔli ka taa a fatula minisiri n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ma a ye wele bila bi
o tɛ dɔ dugu minisiri ya ni dugudenw u kana sɔn ni a ɲɔgɔnko baara jugu ma abada u kana sɔn maa jugu ninnu k'u ka tiɲɛnikɛ walew boloda ni ka boli ka taa ɲagami u cɛla minisiri ye faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ fɛ Mopti bɛn bɛ se ka sabati cogoya di dɛnɛ bɛ se ka sinsin cogo di sigida o de kun kɔnɔ sigikafɔ Dawuda ni o aja gɛlɛ awana ka ɲɔgɔn dɛmɛ sanga ni waati laɲiniw ye mun ye u tɛna se ka sabati o de y'a to olu kɔni nana dugulamaw fɛ k'a ɲini u fɛ u ka jɛ ka baara kɛ ni fintigilakaw ye sabula fintigilakaw bɛ baara kɛra dugudenw fana ye ni y'a mɛn i bɛ taa lakana la maaw de bɛ yen o de kama Dawuda Fofana a ye bɛɛ lajɛlen ka da sɔrɔsilakaw la ko u dɛmɛ u bɛ baara kɔnɔna la min ye Abdelkader ni ale conseil communal des jeunes denmisɛnninw ɲɛmaa tɔgɔ ye Fatɔma ale fana ye a ka nisɔndiya jira k'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni nin kɛra sababu ye ka olu bɔ gɛlɛya la bi o bɛ diya olu ye sabula gɛlɛya da ye olu ta ye kalansow caman tɛ se ka kɛ min kɔni ye sebe ye Dawuda Fofana a y'a jira k'a fɔ waati ni waati olu bɛna tɛmɛ ni dugu kofɔlen in na k'a lajɛ ni a y'a sɔrɔ olu ye kuma minnu fɔ n'u ni sahaba bɛnna Gosi mara la kan'u ka na o de kama a ye walasa tɛgɛrɛ cogoya min na i n'a fɔ denmisɛnnin jɛkulu y'a fɔ u ka laseli la nin ma dumuni o de kama ni denmisɛnnin jɛkulu u bɔ waati min na jesim ani o de kama ni ma o de kama olu ye ni ma lafiya bɛ se ka s'u ma gawo o ko mana gɛlɛya cogo cogo sigi ka fɔ de ɲɔgɔn tɛ bamananw ko ten sigi ka fɔ marabolo général Musa Traoré o kunungo ani o kuma ɲɔgɔn ye kundu mun na
ale fana ko boloda walasa fura ka sɔrɔ o le min fana olu ka kalanko ka dadigi ko fo ka taa se olu ka baara ko ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni hami bɛ olu la min ye Gawo marabolo olu bɛ se ka sabati cogoya mun na farafina gun kan Senegal Jariso ɲɛma tunnen bɛ a ka ca dɔgɔkun kelen ye ɲinini Faransi o olu ka lapigiso min ni a bɛ Faransi an bɛ wakila jigin k'a fɔ Jariso sanfɛ kamanagan hami o dankɛla ale ka denba gɛlɛya dɔ nka min kɔni Faransi olu cogo mun Niger jamanakuntigi kalata ani wasade kalata minnu kɛla Desanburu kalo tile 20 ani olu nin Jabi Maman Usman kasoro mama lama bagabali o cha cagada Cako Centrafrique ministre min n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ Centrafrique kɔnɔna ko ma a bɔra ka kangarimada kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye kunu jamana fa kɛ waati na i n'a fɔ ministre y'a fɔ cogoya minɛ maa o maa ni bana ka couvre-feu in labato a kɛra komi e kɛra sɔrɔsiw ma jugu ye awa n'i minɛna ni min ka kan o de bɛ da e kan a ministre bɔra ka nin laseliw kɛ ka sanga ni funangɛni dɔ bɔnnen ne a ni na lakana tigilamaw fɛ sufɛ o ye a min kɔni ministre o y'a jira k'a fɔ maa min bɔnnen awa tun bɛ ka wari ka olu sɛgɛrɛ u ka baara a nalen tɛmɛ sɔrɔsi kulu dɔw la olu y'a ɲini a fɛ a ka jɔ a banna a ye i ɲɛsin sɔrɔsi kulu wɛrɛ ni vitesse ye o y'a sɔrɔ a bɛ moto sanfɛ ministre y'a ɲini jamanadenw fɛ hali bi u ka u jilaja couvre-feu in labatoli la sabula a bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen de ka hɛrɛ kama Uganda jamanakuntigi kalataw ani wasaden kalataw alamisa nata don Yoweri Museveni a si bɛ san 70 ni kɔ la bi a ye san 35 de kɛ fanga na a b'a la k'i tɛgɛ maana min ye yɛrɛfɔw ye olu ba maa min yɛrɛ a si bɛ san 38 wasaden n'o kabi san 2017
ale kɔni bɔla ka hakilinaw di ale y'a jira k'a fɔ nigɛrɛfɔw u kɛla sɛgɛn sugu bɛɛ lajɛlen na ale bolo sabula yɔrɔ bɛ yɔrɔ la hali ni ale y'ale da waga o b'a minɛ ka don kaso kɔnɔ o kɛra a ka ca yɔrɔ dɔw la coronavirus fɛɛrɛw a ma olu la tile 3 wuli ka Robert o kun tɛ dɔwɛrɛ jamana ɲɛ o de ka kɛ min ye nɛgɛjuru siraw ye bɔlɔlɔ olu tigɛla Uganda jamana kan fo ka makuru yɛrɛ ɲininka ko yalima bɔlɔlɔ kana k'u ka siraw tigɛ yalima u dimina bɔlɔlɔ kanaw tigɛlen fo kalataw ka tɛmɛ wa Facebook dun y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma ni kalata waatiw la l'américain jamana kan démocrates ni o ye Joe Biden n'a ka maaw ye u ye laɲiniw sabati laɲini tɛ dɔ a ka kosow ni kasaw cɛ kabi kow ma ban fɔlɔ démocrates y'a jira k'a fɔ Donald Trump kɛra kumasulu de ye olu ka bɛjɛ fanga ma Donald Trump a n'a ka maaw ye walejugu min ta ka jamana cakɛda min ɲɛsinnen bɛ jamana sariya sunba kɔlɔsili ma kɔnkɛrɛ ka o sɛgɛrɛ a ko ye olu maloya kosɛbɛ Donald Trump fɛrɛ ka kɛ a ka taa hali ni a y'a sɔrɔ sariya la a kan ka to fanga na fo janvier kalo tile 2021 nata nka min ye démocrates ye y'a jira k'a fɔ waati kofɔlɔ in ka jan lamɛnnikɛjɛkuluw k'aw fo dante foli min na ni ka kan bɛɛ da aw ye waati nataw olu kɔnɔna la tile hɛrɛ bɛ Ala bolo ya rabbi Alahu taala k'a di anw ani aw bɛɛ lajɛlen ma hakɛto bɛ a kan sallallahu Muhammed